président de la transition, chef de l'État. K'a fo dante foli mun na k'a fo a ka wulikajɔ k'a fo a ka jamana kanu k'aw fo depuis transition daminɛna a y'aw jɔyɔrɔ fa fo ka se bi dunya ma k'o foli bila aw la. N ye a ka discours lamɛn a ka kan n ka hakilinata di a da magara yɔrɔ damadɔni na n bɛ hakilinata di olu kan. A fɔlɔfɔlɔ o ye lakanako ye n'a bɛ kuma sécurité a caman da magara o la. O sécurité n bɛ fɛ mɔgɔ ka faamuya nɔgɔya la. Sécurité ale fanba bɛ armée de kan. Donc n'o défense ani sécurité n'i y'a mɛn yɛrɛma hɔrɔnya k'a fɔ dugu bɛ n bolo ni armée t'i bolo dugu t'i bolo o y'a fɔlɔ ye. Yɛrɛma hɔrɔnya bɛ daminɛ fɔlɔ armée de la mun b'a to i bɛ se k'a fɔ ko nin ye n ta ye. O filanan o ye yɛrɛma hɔrɔnya filanan n'an b'a fɔ o ma ko souveraineté économique i ka nafasɔrɔ sira ni armée t'i bolo nafasɔrɔ sira tɛ se ka k'i bolo. A sabanan n'an b'a fɔ ko souveraineté politique n'i y'a mɛn i bɛ politique kɛ k'i bɛ yanga mɔgɔ tɔw sanfɛ armée ɲɛnama de y'i bolo ni armée t'i bolo i bɛ kɛ mɔgɔ ka namunulasogo ye. Donc o kɔrɔ ye min ye an ka faamuya armée bɛ fɛn bɛɛ daminɛ la a bɛ fɛn bɛɛ laban na fo mɔgɔw k'o de faamuya. N'an y'o faamuya dɔrɔn ko mana gɛlɛya cogo o cogo i bɛ armée ka baara kɛ n'o ye. N b'a fɔ nɔgɔya la mɔgɔ min fɛn foyi t'e bolo i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ i tɛ se ka fɛn sɔrɔ n'a ma kɛ lafiya kɔnɔ n'a ma kɛ lakana kɔnɔna la. O ni fɛn fana sɔrɔ ni lakana tɛ yen dɔ bɛna bi kan i ka fɛn gosi la i bɛ kɛ fɛn t'i bolo ye. Donc a ka kan lakana o bɛ fɛn bɛɛ daminɛ a bɛ fɛn bɛɛ laban na. Donc lakana ko bi an bɛ taabolo min kan maliyɛnw ka laɲini de don an bɛ ka fɛn fɛn kɛ bi a kɛra politiki kunda a kɛra lakana kunda a mana kɛ hali jamana yiriwali kunda a bɛɛ ye jamanadenw ka laɲini de mun tɛmɛna assise fɛ. O de ye nin bɛɛ fɔ ko nin bɛɛ ka kɛ a laɲini fɔlɔfɔlɔ o tun ye lakana ye. O lakana kɔnɔna na ko ka Mali fan bɛɛ minɛ ka Mali finitigiw bila Mali fan bɛɛ. Donc o de ye baara na ban ye Kidal Tesalit Agilok ani Bɛri nali ye ka Mali finitigiw sigi. Mais fɛn kelen bɛ yen ni transition kun banna ko Bɛri ma minɛ Kidal ma minɛ Tesalit ma minɛ Agilok ma minɛ maliyɛn si kun t'a faamuya sɔrɔdasiw yɛrɛ kun t'a faamuya CNT t'a faamuya gouvernement t'a faamuya ne yɛrɛ kun t'a faamuya. Sabula daga jamanadenw ka u muɲuna ka sabali ka kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu ko ka lakana sabati u ye jɛra ko ka jamana nafolo fanba ta ka don lakanani na. Minɛn fɛn o sɔnn'o na a minɛn ma san ko ka kɛ Sopar dɛ a minɛn ma san ko ka bila musée kɔnɔ a sanna ka kɛlɛ de kɛ a sanna ka maliyɛnw lakana a sanna ka jamana lakana a sanna ka Kidali minɛ ka Agilok minɛ ka Tesalit minɛ ka Bɛri minɛ a sanna o de kama. An bɛ foli bila maliyɛnw hukumu kɔnɔna la. Nin fɛn fɛn kelen fila ni maliyɛnw caman nisɔndiyalen don k'a fɔ ko Kidali ni yɔrɔw minɛla a fanba foli fanba fɔlɔ jamanadenw de. Ni n b'a fɔ tuma bɛɛ n ko sɔrɔdasikɛ a mago bɛ basigi la mun b'a to a bɛ se ka baara kɛ ni basigi tɛ yen a bɛ gɛlɛya. A yɛrɛ y'a ye yɔrɔ minɛli daminɛna janfan barika bonya kojugu mais a kun kɛ kun ye ka maliyɛnw ja wuli u ka wuli ka bila jamana ɲɛmɔgɔw kɔ mun b'a to kɛlɛ bɛ tiɲɛ an bolo mais ala barika la jamanadenw y'a faamuya o de y'a to gɛlɛyaw nana jeliw bɔnna mɔgɔw ɲɛ tora la a yɛrɛ baton a ta kɛra denɲɛrɛninw musow minnu ma min ma bɔn ka taa bi ko bɛɛ kun ka jamanadenw la muroti de mais jamanadenw y'o bɛɛ faamuya ka gɛlɛya in kun ka dimi kun ka to armée kɔ ka don armée la o de y'a to an sera ka nin baara bɛɛ kɛ. Donc hali bi foli fanba fɔlɔfɔlɔ o ye jamanadenw de k'u fo u ka muɲu na k'u fo u ka jamana kanu na k'u fo u ka armée dɛmɛli la. Donc an tɛ ɲinɛ o foli kɔ. N bɛ mun fɔ ka foro kan jamana lakanani na an ye sira dɔ de ta sigi ko n tun tɛ sira mun na. Ko fila kun don jamana kelen tigi caman an b'o de kɔnɔ an b'o waleya de kɔnɔ jamana kelen tigi caman maliyɛnw ka laɲini bɛ yen an ka laɲini an ka jamana kan k'an ta ye an ka jamana lakana. Jamana wɛrɛ minnu bɛ yan
olu fana n'u ka laɲini don an ka laɲiniw tɛ kelen an ka yetaw tɛ kelen a tɛ se ka ɲɛ cogo si la dugu kelen tigi caman fo dugutigi kelen de ka don a la donc soit Mali jamana maliyɛnw ta a bɛ k'an sago ye ou an fana bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye o de an ko o de tɛ kɛ donc an bɛ kɛ an yɛrɛ ye an ka jamana bɛ k'an ta ye donc an bɛ sira ta sigi o tɛ sira mais an kɔni t'a dɔn mun b'a la mais an kɔni bɛ taa an b'an sago ye nin donc maliyɛnw an y'o sira de ta donc a sira tun tɛ taa gɛlɛya dɔw kɔ dɔw siranna est-ce que nin bɛ se ka ɲa nin bɛ se ka ɲa mais n'i bɛ nin baara sugu kɛ i dusukun tɛ a tɛ kaba i bɛ tilen ka taa i tɛ kɔsi yɛrɛ voilà donc k'a fɔ an na janfa tun ka bon kojugu barika tun ka bon janfa kolon tun ka ca kojugu ne sigira président la juin kalo tile 7 san 2021 o juin 1 tile 9 san 2021 Francis lasigiden mun bɛ yan a nana ni sɛbɛn dɔ gafe dɔ ye o gafe kɔnɔna la ko OTAN a bɛɛ OTAN don OTAN ka jɛkulu dɔ de tun kan ka sigi Mali la ka fara Barkhane kan ka fara Takuba kan ka fara MINUSMA ka fara G5 kan o de tun y'o gafe ye ko an ka sɔn ma an ko ayi n ko donc nin ko fila ye a bɛ fɔ an ka jamana kɛ wɛrɛba ye nin an ka jamana tilali fana sira de tatɔ ye tancogo la an ko o kuma t'a la u ye taga segin bɛɛ kɛ an ma sɔn bon an n'an sigi an miiri n'i y'a ye tubabu bɛ nin kɛ o tɛ se ka nin k'u yɛrɛ ma quoi sababu dɔ bɛ yen donc n ko kabini mɔgɔw ka lajɛ gafe min b'an ni tubabuw cɛ lakana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma accord de défense u ka lajɛ ko nana an ka lajɛ mun de b'a kɔnɔ parce que u tɛ se ka nin k'u kun fɛ an ye gafe nin kuluba k'a ɲini k'a dɛsɛ an ma se ka gafe ɲini k'a ɲini affaire étrangère la k'a dɛsɛ an ma se k'a ye k'a ɲini défense la an ma se k'a ye donc gafe de tun tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka bɛnkan m'an n'u cɛ donc an taara tubabuw yɛrɛ ka site de kan ka taa internet ka site kan ka na k'a kalan ka télécharger ka imprimer ka na a kalan donc an y'a ye accord défense o sɛbɛn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ u ye dɔ de fara ko protocole additionnel u y'o de dayɛlɛ ka yɔrɔ bɛ kɛ donda ye donc n ye cabinet mɔgɔw bila ka gouvernement mɔgɔw fana ta olu ka fara ɲɔgɔn kan u ka lajɛ bɛɛ k'i ka secteur lajɛ défense ka lajɛ mun bɛ mun man ɲi jamana yɛrɛ ma mun man ka sariya sɔsɔ mun man ka yɛlɛma wɛrɛ sɔsɔ justice o fana ka lajɛ justice kunda mun de bɛ yen affaire étrangère mun de bɛ yen ministre des finances économie la an ka sɔrɔ mun de bɛ yen minnu tɛ ka bato affaire étrangère bɛɛ ka lajɛ k'i ka baara kɛ mun b'a to fɛn min b'a kɔnɔ n'a tɛ jamana nafa an ka lajɛ o de kɔnɔna na an y'a dɔn ko cɛnni kun kelen don cɛnni kun kelen don parce que hali a gafe yɛrɛ kɔnɔ hali ni tubabu ye maliyɛn faga maliyɛn ɲɛmɔgɔ de olu de kungo don olu kungo tɛ gafe fana kɔnɔna la n'u ka minɛn donna sisan a tɛ ko maliyɛn k'a la dayɛlɛ mun de b'a kɔnɔ u bɛ donna cogo min na u bɛ bɔ n'a tɛ a tɛ ko mɔgɔ si la k'a lajɛ o fana gafe kelen kɔnɔ a b'a kɔnɔ an ka jamana sanfɛla a mara b'olu de bolo tant que o bɛ yen a mara b'olu de bolo a tɛ ko mɔgɔ si la k'a wele n'u ma yamaruya d'i ma donc an ko sisan nin tɛ bɛn donc an ye cabinet ani gouvernement mɔgɔw bila u ka lajɛ mun de ka ɲi an ma mun n'an ka sariya sunw bɛ taa mun n'an ka fɛn bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ u k'o baara kɛ olu baara de kɛ komi G5 Sahel sommet tun bɛ yen ani tubabu ka président kan ka ɲɔgɔn ani président wɛrɛw an b'a kuma fɔ yan donc o de hukumu kɔnɔna la effectivement an ye sommet kɛ an y'a fɔ tubabu ka président ɲɛna o y'a sɔrɔ ko u bɛ bɔ Kidala fan fɛ ani Tɛsɛlɛtan fɛ k'u bɛ taa la zone des 3 frontières Mali ni Burkina ni Niger cɛ k'u bɛ taa yen an ko non a tɛ kɛ ten sɛbɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn de b'an ni ɲɔgɔn cɛ lakana hukumu kɔnɔna la n'a kan ka taa a b'an n'a dɔnniya mun b'a to an bɛ se ka labɛn c'est comme mɔgɔ mun e bɛ so kɔnɔ i bɛna bɔ so kɔnɔ sisan mɔgɔ wɛrɛ kan ka don n'i kan ka bɔ i kan ka fɔ a tigi ɲɛna ne bɛ bɔ nin don masina in na ne bɛ taa ni n ka télé n bolo n bɛ taa ni n ka fauteuil bourré n bolo n bɛ taa ni nin ye n bolo n'i bɛ jɛ i ka na nin bolo sinon ne bɛ taa nin ta in bolo donc n'olu bɛ taa u kan ka fɔ an na an bɛ taa nin don a y'a labɛn ni minɛn b'an bolo an bɛ taa ni minɛn ye a nana o minɛn ye mun b'a to yɔrɔ lankolon kana bila mais bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ bɛɛ n'i ŋaniya don a kɛ kun ye yɔrɔ kun ka to juguw bolo parce que n'an ma labɛn a kama ni n'olu taara jugu bɛ yɔrɔ minɛ donc o kɔni o yɔrɔ bennen ye o de ko mun na an y'a fɔ n ko non baara tɛ an bɛ bɛn ko de kan olu bɛ taa yɔrɔ la u ka nafa sira bɛ yɔrɔ min na u bɛ taa yen u ka président yɛrɛ y'a fɔ olu bɛ na yɔrɔ u bɛna nafa sira de ɲini ne min ta yen kɔnɔ o ye kungo de u b'a fɔ ye nɔgɔ bɔ a la
donc ko ne tuga do gafe man ɲɔgɔn cɛ an b'o falen o fana o t'an ka nafa sira an ka nafa fana t'o la gafe man ɲɔgɔn n'a fɔ ma accord de défense an b'o falen donc u sɔnna ko k'a falen depuis o don de an y'a fɔ maintenant mɔgɔ bɛna Mali la mɔgɔ si tɛna Faransi tɔgɔ la bilen Takuba mɔgɔ si tɛna Faransi tɔgɔ la jamana n'i bɛ na i bɛna i yɛrɛ tɔgɔ de la n'i nana i n'an bɛ sigi an bɛ kuma n'an bɛnna la i bɛ to yan n'an bɛn la i tɛ na Faransi tɔgɔ kɔni o banna mais a b'a faamuya nin fɛn bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn la nin fɛn bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn na Barkhane Takuba MINUSMA G5 Sahel nin bɛɛ nujuru tun bɛ Faransi de bolo a bɛɛ nujuru tun bɛ Faransi de bolo a bɛɛ tun julen bɛ Faransi la donc ni Faransi taara dɔrɔn nin bɛɛ bɛ taa don ko dɔrɔn de kun don ni mɔgɔ min b'a ko ɲɛdɔn donc a ko nana kɛ ten a yɛrɛ nana ye an ye papier falen u tora munumunu na an a ka jaabi bila ka na bon an ɲɛ gɛlɛyaw nana wuli an ni ɲɔgɔn cɛ f'a laban na kɛ an ye sira d'u ma k'u bɛ taa an fana ye sira d'u ma donc o bɔlen kɔfɛ u ye diɲɛ wuli ka bila an na parce que an ko bon k'u ka taa sans délai u y'a daminɛ MINUSMA fɔlɔ la MINUSMA nana ko bon ko n'an ko Faransi ka taa k'olu bɛ taa an ko donc a bɛ Faransi a bɛ yan Mali la Faransi tɔgɔ de la a bɛ yan Mali la Faransi tɔgɔ la sira b'a kɔrɔ o fura t'an bolo sira b'a kɔrɔ a bɛ se ka taa parce que ne ye Nations Unies mission kɛ ne b'a dɔn n'i bɛ jamana mun na o jamana kan k'u ka lakana sabati a jamana na kɛ jamana sugu de bɛ ka lakana sabati ne y'a mission kɛ n ma dɔn mun don o de y'a sariya ye mais n'aw nana k'a bɛ tubabu de kɔ bon sira kɔni b'a bolo o fura t'an bolo mais n'a ko tubabu de kan ka lakana an ka minɛn b'an bolo ni bingera kan an bɛ se ka avion ta ka n'aw dɛmɛ an ka sɔrɔsiw bɛ se ka n'aw dɛmɛ mais n'o tɛ k'a fɔ ko tubabu a bɛ tubabu de kɔsɔn vraiment sira b'a kɔrɔ a ye sira minɛ u y'a bila u calmer donc an tora ten cogo la Barkhane taara Takuba taara an nana se G5 ma donc G5 problème ye min ye gɛlɛya min ni Faransi cɛ u y'o don jamana wɛrɛw senkɔrɔ minnu bɛ minnu manipuler donc u dɔ y'an kulan sɔrɔ k'u tɛ fɛ ka G5 ɲɛmɔgɔya d'a ma donc o kɛlen n ye balimakɛ Tchadien wele k'a fɔ a ɲɛna n ko n k'an ka waati sera dɛ n ka ko bɛ cogo di k'a bɛna CEDEAO k'a bɛna président tɔw wele CEDEAO président ninnu n ko e tɛ CEDEAO la n ko tɔ n tɛ CEDEAO la a tɛ sɛbɛn tɛ G5 gafe foyi kɔnɔ ko ni CEDEAO ye jamana mun ɲangani ko u kan ka jouer i ka présidence kan G5 Sahel la n ko bon nin don na an bɛ lettre ci ma n'a ma fɔ an ɲɛna k'a bɛ président ma nin don o y'an talen pewu pewu an tɛ se k'an kɔ bilen donc an ye lettre sɛbɛn ten cogo la k'a ci u ma o tora munumunu na fo don nana se an fana ye an ka ko ɲɔngiri an sen bɔra la parce que G5 ta kun na kɛ ɲɛdɔnya le an tun bɛ se ka sɔn ɲɛdɔnya ma jɔnɲɔgɔnya an tɛ se ka sɔn jɔnɲɔgɔnya ma parce que Mali ye miliyari kelen cash Mali ye miliyari kelen bɔ cash pour que Tchad sɔrɔsiw ka bila Niger Burkina ani Mali frontière la Sénégal fana ye miliyari kelen bɔ jamana bɛɛ ye miliyari kelen bɔ an tɛ se ka miliyari kelen bɔ aw ka na k'a fɔ k'a bɛ dɛsɛ k'o d'a ma san kɔnɔ Mali bɛ 400 miliyari sa miliyari 400 an bɛ se k'o bɛɛ sara juru t'an na juru bɛ jamana dɔw la k'a bɛ ban o ɲɛmɔgɔya d'a ma o kuma t'a la donc o de y'a to an ko bon u n'u kungo an n'an kungo o de tun b'an arranger parce que an yɛrɛ tun Ala deli yɛrɛ tun k'a d'anw ma parce que n'u tun y'a d'a ma tubabuw sigilen tun bɛ to an fɛ yan parce que tubabuw bɛ G5 u sigilen bɛ to an fɛ yan donc an yɛrɛ Ala deli tun tɛ u ka to yan donc Ala yɛrɛ y'a kɛ o ma sɔn an taara donc an taara k'u bolo ka na an ko kɔni o baara banna an kɔni taara ka ban an tɛ se k'an kɔ bilen donc o bɔlen an nana se MINUSMA ma donc a ye MINUSMA de tun tɛ maliyɛnw ka laɲini sabati u tun tɛ k'u ka baara kɛ mais nin bɛɛ tun ye bɛɛ nujuru Faransi de bolo MINUSMA problème fɔlɔfɔlɔ kɛra min ye Faransi talen u ye MINUSMA mɔgɔ caman jamana wɛrɛ mɔgɔw u y'u caman falen Faransi mɔgɔ wɛrɛw la donc Faransi taara Faransi seginna ka na tuguni donc o kɔrɔ toujours u b'an ɲini kan bon ni saya kɛra kɛlɛkɛyɔrɔ la ko ka taa a ko sɛgɛsɛgɛ u tun bɛ mɔgɔ bila ka taa u tun bɛ Faransiw ka gendarmerie bila ka taa et Biɲangala n ka sɛnɛ Biɲangala nka o bɛ yan o tɛ ye o donc o fana tun ye gɛlɛya dɔ ye donc u y'u to la MINUSMA fana u bɛ mun kɛ u bɛ an ka kanw sanfɛla yɛlɛn n'u ka avion ye u b'a kibaruyaw ta k'u b'o di tubabuw ma an y'o ɲininka aw bɛ nin kɛ kun jumɛn na ko Faransi de bila la an ko siɲɛ wɛrɛ n'a ka avion y'an ka kan sanfɛla traverse an bɛ mugu ci a la donc bɛɛ kelen u y'u calmer donc an nana to ten cogo la ko MINUSMA yɛrɛ ka taliko nana boloda
parce que ministre tali solution kun tala parce que la ni sabari ke o la ni sabashi kun sala tema an fa ministre mo goyana o nana ku sa ande men to godi an go bona fa ande men parce que aka baraka nga an be ga yita de kan agele nango mo me juga go te juga saka yana go to ko shila fa be ga fo ntigire juge aka baraka ke ka an barada fa bonya fo do ni beni wala sugo ke ani akilna fla te bien quoi parce que na chena be wara mu ma ko fe ora to abi ko be la be nganya aya kumuna wi bina batonka wi bamba attaque wi burama attaque wi chama attaque mo yi déclaration wi video fli fo ka malen do re du sum to ga sinin go be laba mais ni be malen nga chesri de hoda to parce que ko wodi ka jibana don akli nyangami ko amruti ko muta do kle chene to ay anana don fo kan robe mli killing ajama braga bonade tesalit ukni tesalit aset ledi uka communication mamulo bo aforno akana mgu chanu ngam way avion jigna tasma ko ku ka sala ngam gobla parce que famna duma sana bana na san vezera fe do tesalit na tasma de koro agilok o katoka kube kan yo jugu wele kana drone busan ko yite drone na o kam nan ta ka de jugu ma o image bambolo wagam nani juguma drone bu kuna bu filmer o image bambolo o tato ye fembe tien ampe tien a re ke alta madu mo shila na e baga mo wala kana ta fa ebe mo wala kana ni manya kike ngabu o la kata re la sesa munata fo e gam na changa ta nyuma fe tra ngam go filonto to ngam na be filonto kra mi jugu kata tra ngam mo lu na ngam fa be to jugu kata yel kan bile baf na katen gola be di an yete fola ni pidalte umna roro fu ko ke o tra jian fa bangu ni pidalle la ko kilani gamini ko fa am ko ranyeni to aye amadu mo sa kele kera ko pidalle mene e pidalle ne le fem so da pidalle ga bo aklima o tra ga blende tandru ngona to blende tandru abeka mais heureusement ke ama tambaduma o bole jugu ka toy jugu me kamne ka bon fait bombardement, il fait bombardement, yabla. Donc c'est quand on a j'enfant par cas que pour que jamanan ka dese quoi. C'est comme moi flabe kala la an la jo comme na banto ko an se angula ja ko meti ndiko la di. Mu ma na jadi. Na nyana mombulo. Ala barka la jamana do nga wuli ka jola. Nin jamana do ga demena. So suga wuli ka jola. Apara ala kunce ko nyuma dam donc albi barama ba fando de kera oro okum wonna sa akaga sa anga kayare tinya sa anga kayare wala to ango ko wa siki ga fobe ta en fait na fait o bana antike mo shikana mo glaso beble na me febe gamba ka en fait do okum ko nango atinya malo ga siki ga fobe no bena munga ame barako ka parce que tintin mo dabe do iga kumala abaka ga nganyare kama abaka aga sorotari kama abaka fa fenti ina te jenani kala bli do na re mu bena munga o paran kanu gamblo ni mo da charala mo da bala abaka aka na fasrosra kama abaka aklanta kama abaka o sa aklanta kacha e ka to ne ga marakono ofuna baradoy nganga na fasrosra so ifan fe ofuna fendoy donc atik amaka aka sisa an re ga kan re an re ka feno an be feno kan an barakoka o de b'a to lakana tɔ bɛ sabati idal minɛli dɔrɔn t'a banni parce que ko tanza waten Tunisie bɛ yen Burisa bɛ yen André-Bougane bɛ yen Fanfi bɛ yen fo frontière mɔgɔ tɛ yɔrɔ lakana so kɔnɔ i b'a lakana so kɔ kan donc pour que ça kidal lakana fo frontière a yɛrɛ y'a ye kɛlɛ dɔ taara kɛ fo frontière an fan fɛ o bɛ ka jamana lakana donc ate nyaali bi o barato mo be angula sabati maintenant me fa mu fo an nori de jango nuna tama shay kelete arabu kelete koroboro kelete bamana kelete miyan kelete na fasro sa kelete ko mo go le famia ne mo mo fa ma dro mo fo famia bi ngo fa mo be ko ran fela la mo amul nana ataka ko tama shay de ko gadu yi
u arabu de ko ka di u suraw de ko ka di u bamanan ko ka di u de ko ka du yɛrɛ mɔgɔ si ko man du u b'u ka nafa sɔrɔ de ɲini na misali kelen san 10 u bɛ ka sanu bɔ nord la sanu bɛ ka bɔ Gawo sanu bɛ ka bɔ Kidal san 10 ne m'a ye k'u ye wariso kelen jɔ san 10 m'a ye k'u ye dɔgɔtɔrɔso kelen jɔ san 10 m'a ye k'u ye ko dugu ninnu développera n'u bɛ Kidal fɛ u bɛ Gawo fɛ u bɛ nin dugu ninnu fɛ sanu bɛ ka bɔ san 10 a kan ka dɔ kɛ dɛ mais foyi ma kɛ foyi armée donné machine yira ye ala a ka bɔ a kelen ma o machine bɔra min a donna yɔrɔ jumɛn fɛ u bɛ ka sanu bɔ a yɛrɛ ka lajɛ dɛ ko fila don soit an b'an jija an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la k'an ka nafasɔrɔ kɛlɛ kɛ parce que a tɛ taa mankan kɔ dɛ wari kɔni a tɛ taa mankan kɔ nafasɔrɔ sira fana ka jamanadenw ka olu ka diɲɛlatigɛ a b'o taabolo la dɛ soit an b'a kɛlɛ kɛ an ka sɔrɔ fɛn min k'an sɔrɔ yen a kɔni tɛ taa mankan kɔ a tɛ taa joli bɔ kɔ a tɛ taa fɛn kɔ mais a mana mɛn to a bɛ ban ko an bɛ to u bɛ na an bɛ siran an b'a fɔ an jɛra kɔ a bɛɛ ta wala an bɛ kɛ mɔgɔ ala k'an kisi k'an tago ma donc fo a k'o de faamuya o de to a tɛ taa hali bi an ka armée labɛn ni si tɛ se ka kɛ ni armée ɲɛnama t'i bolo munna minɛ bɛ ka dɔn na o bɛɛ ye armée ko de n'an ka armée labɛn sisan ni munasi ninnu sisan tɛ taa f'i ka armée labɛn ni parce que ni armée ta a tɛ se ka ɲɛnabɔ a tɛ se hali ka dugu ninnu développer i tɛ se ka kɛ parce que n'i ye so jɔ dɔrɔn u bɛna bin da kɔrɔ u b'a sauter f'i ka lakana de kɛ an bɛ fɛ ka développement fɛ ka tɛ taa fo dɔ ka lakana de donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ni mankan fɛn bɛ furanfɛla la u n'u ka nafasɔrɔ de ɲini u taa si fɛ u b'u yɛrɛ de fɛ u ka nafasɔrɔ de ɲini f'an k'o de faamuya n'an b'a fɔ ta k'an ka sigi an ka kuma an de k'a dɔn o nafasɔrɔ sira ninnu filɛ nin n'an ye ni sanu bɛ ka kɛlɛ san 10 ni maliyɛnw kun bɛ ka bɔ hali n'a kɛra bugusonin kelen o tun bɛ jɔ dɛ jamanadenw yɛrɛ tun b'i jɛ ko i k'o jɔ a tɛ se ka kɛ ten fu la o i tɛ se ka san 10 kɛ i bɛ ka sanu bɔ jamanadenw tɛ ka nafa sɔrɔ a la a sanu a bɛ taa min a bɛ taa jamana jumɛn na a bɛ taa jamana mun na olu est ce que olu hakilinata ye lafiya ka k'an fɛ yen donc o y'a to a ka kan an ka jamana la hali bi an ka to an ka jamana na an ka armée labɛn o de hukumu kɔnɔ n y'a fɔ an ye sira ta seginko tɛ sira mun na n'an seginna an kɔ dɔrɔn an bɛ kɛ jugu sago ala k'an kisi k'an tɔgɔ ma donc o tɛmɛnen kɔ n bɛna kuma jatigɛ wale mɔgɔw selisigafɔ mun bɛna kɛ jamana ka kɛlɛya ani an ka laïcité ani ka jamana ka dugukolo o yɛrɛma hɔrɔnya makatigiw la a tɔ bɛɛ mɔgɔw bɛ se ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to bɛɛ bɛ se ka sabati parce que nin bɛɛ ye ka an kun kari la ɲɔgɔn na de filako kɛlɛ tɛ yen dɔgɔniko kɛlɛ tɛ yen arabuko kɛlɛ tɛ yen nin bɛɛ bɛ kɛ ka yɔrɔ ɲagami mun b'a to u bɛ se ka nafa sira ninnu u jukɔrɔ fɛn ninnu bɔ cogo min na ni lafiya bɛ yen a ka gɛlɛn donc wa a ka kan an yɛrɛ ka sigi an ka bɛn k'an ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to an fana bɛ se ka nafa sira ninnu bɔ donc hukumu kɔnɔna la an y'a fɔ jatigɛ wale mɔgɔ ninnu o kɛlɛ bɛ continuer an b'a kɛlɛ kɛ ka da fɛn fila de kan jatigɛ wale fɛn ye fɛn fila ye n bɛna fɔ an na bi a bɛ se a bɛ bonya mɔgɔ caman kelen ma jatigɛ wale kɛra u b'a fɔ ma ko levier géopolitique ça veut dire a kɛra kɛlɛkɛ bere de ye jamana dɔw bolo jɛkulu dɔw bolo o kɛlɛkɛ bere u b'a bila jamana na ko fila soit ka fanga yɛlɛma u bɛ fanga yɛlɛma cogo di n'i taara dugudenw kan ka bɔ ka dugu la k'u ka dugu jeni ka mɔgɔ ta ka se ka sɛnɛ kɛ ka mɔgɔ tɛ commerce kɛ a laban mɛn jamanadenw tɛ muruti ni muruti a laban jumɛn fanga tɛ o ye politique de ça c'est la politique donc jatigɛ wale ka baara laban bɛɛ ye politique de a ka bɛ bɔ mɔgɔ kelen ma dɛ mɔgɔ b'u dogo diinɛ kɔfɛ parce que i bɛ se ka jatigɛ wale kɛ u b'a fɔ ko on peut pas être terroriste sans avoir l'idéologie i bɛ se ka kɛ terroriste ye jatigɛ wale mɔgɔ ye tant que hakilina t'i la u bɛ dɔw hakili ɲagama olu ta bɛ ka diinɛ ko ye u bɛ tɔw hakilina olu ta bɛ kɛ sɔrɔ ko ye bɛɛ n'i ka laɲini don mais u b'a bɛɛ dogo fɛn dɔ kɔfɛ mais bɛɛ n'i ka laɲini don f'i ka endoctriner de fo fɛn dɔ ka fɔ hakilina dɔ k'i kunna mun b'a to i bɛ kɛlɛ in kɛ mais u b'a kɛ a caman tɛ diinɛ ko ye donc o ye a kɛra politiki bere de sisan jamanaba dɔw bolo n'u bɛ fɛ ka fanga falen u b'a su jamana la n'i ko i ma su ta ma dɔrɔn u b'a su la a laban fanga yɛlɛma ye donc a kɛra
politique bere de sisan u ka fɛn bɛɛ laban ye politique a bɛ bɛn mɔgɔ gɛlɛn ma mais o de don donc n'a ma kɛlɛ hali ni élection kɛ ka président kura sigi n'a fanga ma bin n'o o président o fanga ni jamana dɔ ma bɛn jamanaba dɔ ma dɔrɔn u b'a su a la n'a sɔrɔ armée t'i bolo armée ɲɛnama t'i bolo dɔrɔn ko fila don dɛ to ta kɔni o ko bannen filanan u b'a su jamana na u ka nafa sɔrɔ sira sɔrɔli kama Mali ni Niger Burkina filɛ bi bi in na bɛɛ b'a dɔn ko fɛn min b'a jukɔrɔ mais munna lakanabaliya bɛ yen camion min bɛ don yan ni conteneur n'u bɛ fɛnw ta ka bɔ yan mɔgɔ t'a filɛ fɛn min b'a kɔnɔ u bɛ bɔ ni mun ye tant que gɛlɛya bɛ yen an tɛ se ka nafa sɔrɔ sira ninnu bɔ u bɛɛ b'a la u bɛ se ka jatigɛ wale mɔgɔw sugu jamana na ka insécurité créer o kɔnɔna na olu de bɛ se ka bɔ ko olu bɛ jɛ ka bɔ a tɛ taa o fɛn fila la a kɛra enjeu géopolitique ye a kɛra enjeu géoéconomique ye donc a tɛ taa fo o kɛlɛ tɛ se k'a fɔ ko bɛ musalaka parce que n'a musalaka an bɛ ka siran fɛn fɛn ɲɛ ko territoire constitutionnel ala k'an kisi i ma bɔ fɔlɔ dɛ tant que ninnu fanga ma bin fanga fanga bɛ i ma tila parce que mɔgɔ de b'u su ka bila mɔgɔ la u ka laɲini kama a kɛra kɛlɛkɛ bere de mɔgɔ jamana dɔw bolo jɛkulu dɔw bolo sinon diinɛ ko tɛ o misi joli bɛ Gawo alimami joli bɛ Gawo diinɛ ɲɛmɔgɔ joli bɛ Gawo diinɛ ko tɛ a kɛra politique bere de sisan jamanaba dɔw bolo o y'a to a ka kan an yɛrɛ ka kan yɛrɛ an ka armée labɛn fanga mana sigi k'a sɔrɔ ni ninnu ka fanga bɛnnen don i bɛ lafiya mais ni kɔni i sigira dɔrɔn fo n'i kɛra mɔgɔ namugula sugu ye o la u tɛ s'i ma mais n'i ko n tɛ sɔn siɲɛ kelen siɲɛ fila u b'u bila ka na i b'u ye o siya o de don fan bɛɛ Mali ni Mali lajɛ Burkina a bɛɛ sɔrɔla mun fɛ politique kɛlɛ an bɛ se k'a fɔ o mankanw bɛ Mali la mais Burkina o politique kɛlɛ tun b'a bɔ Mali ta cogo min na mais terroriste de y'a kɛ ni fanga binna donc tant que a ma kɛlɛ fanga si tɛ mun bɛ lakana parce que ale ye kɛlɛkɛ bere mɔgɔ wɛrɛw bolo sisan u musu fanga na ka fanga na bi donc a ka kan o kɛlɛ an tɛ se ka o musaraka bilen an ma labɛn a kama a ma nɔgɔ parce que kɛlɛ ye fɛn sugu dɔ ye mɔgɔ ɲɛ bɛ bɔ la don dɔ ka di don dɔ man di a ka faamuya ten cogo la mais a ka kɛ an ka laɲini ka sabati an ka jamana ka lakana o de y'an ka laɲini laban ye mais kɛlɛ na kɛ cogo to dɔ ɲɛ bɛ bɔn dɔ bɛ jogin o tɛ ba la donc o bɔlen an bɛna a kumana da magara refondation na réforme min kɛra an ye jamana sara sunba kura o an y'o la tɛmɛna ala ni maliyɛnw ka wulikajɔ n'u ka fasokanu na a ye san caman a ma se ka tɛmɛ mɔgɔ ma bɛn a la mais nin hukumu kɔnɔna la maliyɛnw bɛɛ bɛnna kelen ma ala y'a kɛ o ɲuman tɛmɛna an b'o foli bila maliyɛnw na o fana tɛmɛnen loi électorale o fana sariya o fana tɛmɛna an b'o fana foli bila maliyɛnw na ani an ye région kuraw créé Kucala San ninnu Keta olu bɛɛ créé la an b'u bɛɛ foli bila maliyɛnw na ani autorité indépendante u b'a fɔ ma ko EJ minnu bɛna ka baara bɛna kɛ élection organisation donc olu fana bɛɛ sigira sen kan o bɛɛ kɛra refondation kɔnɔna la an b'o foli bila maliyɛnw na ani code minier a yɛrɛ da magara la Mali tɛ fanta jamana ye o y'an kɛ fanta jamana de Mali tɛ fanta jamana ye an kɛ fanta jamana de sanu bɛ Mali la lithium bɛ yan manganèse bɛ yan uranium bɛ yan n'an y'a matarafa a bɛna ye n'an jamanaden n'an tɛ jamana bɛɛ o n'an jamanaden de a bɛna ye ni Mali tunkarakɛ a bɛ dɔgɔya mais o y'an kɛ fantan de o y'o bɛɛ de bɔsi an na sisan u tɛ k'an bolo sɔn an ka mɔgɔ bɛ taa sanu mun san Dubaï la an ka sanu de don voilà parce que an ma se ka matarafa a bɛ bɔ o bɛ taa kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye n'an ka sanu matarafa a bɛna ye Mali tunkarakɛ a bɛ dɔgɔya a bɛna ye an ka jamana parce que i tɛ se ka to diɲɛlatigɛ la ten quoi fo fɛn ka k'i bolo mɔgɔ fana bɛ siran ɲɛ fɛn min ye fɛn ka k'i bolo mɔgɔ bɛ bonya ni fɛn min ye i kana se kɛlɛ la mais i kɔni kɛ waritigi kɔni o kɔni ka kɛ waritigi e de ye waritigi e fanga tɛ la i taara jumɛn e tɛ waritigi e tigi yɛrɛ la ka na fanga t'i la o tɛ labɛn o wari b'i bolo mɔgɔ bɛ n'i la ni fanga b'i bolo dɔ bɛna bɔ n dɛmɛ gangayɔrɔ la ka na i tɛ se ka gala dɛ an b'an ka armée labɛn ani an ka nafasɔrɔ siraw fana la minɛ sisan olu lakana a banna o a bɛna ni mɔgɔ bɛ na ni mɔgɔ tɛ na jamanaba ninnu a b'a fɔ ko jamanaba olu bɛ boli Mali nɔfɛ lithium kama
mais na arema valeur do ala ka makarakara e mo rabna ta ka ambulation anga jamana do meta tungala ube binju ko jila kan ke ju wala mo be to mo ko nyimetu ante fanta jamana mo do fana bi malti fanta jamana yanga fanta jamana anga na so anga janjoro la ala sona ma ke plan abe nago maintenant ay fe fana fo kiri ko kunda corruption yurugu kunda aya kuma fe ansalo yurugu ko ni aya kuma fo bane muna baradam ne la avec fada ne avec fada detna entre netna wuli mu goto wala yine trier yesum go matal malembele kakakan sariala detna wuli ka kuma mu goto wala kati wiri wala ko ga toy ba ke fana mu go kana wuli ka fakibe dangari kibe juju dese ko ga barake parce que yuruguru nama kele gela chama be jamana kono abe famba do yi mko ko muruli famba do yi do nama kele jamana de ga basigi te soro ibana mali problème fmeta nyejugo nyanyuma a famba be yurugu yi una fara jonga kani mko murutla ni tere ngota problème be ni secteur minier problème be imana yororo ta corruption problème ma jugoro ko bena bodo godi fay man gadi be mem ngoste faka ijo ko ngokor o tsaka nyaw saka nyade abe fanga jamana bagasi anga jamana ga jamana nyumai ngabala de abe ka doga nyagum ngane fo mu goga so mati boni go ko e fa fay man surete faka asengeke abe gela mo got saka ke fen ki masingi saka ke ni o fen sura dro wat de mana beta to idu kele ogoni ya ala dele juju kana wili ko kitu ko bala yala dele ni gono wili ko ubuga barake funu ga bara bana do mena do ko na la agla tege salo nye mbe position gele muna ali bine bo position gele la e gouvernement fana bo position gele la e CNT fana bo position gele la sonu make amay ama tension sociale odi ba be jibor anga manga famba bebi a 90% irugu odi na nai fon fra nyonga na zero do ma apuira mais fanga soni quoi beka mu gobsa ala neka mu gobsa ala o tabali ko juyo ne shugo shina ma ujo nyina ma weseraw o do ne shugo nyina ma weseraw mais bere de manga sharafa en fait bere de manga sharafa en fait le gouvernement bien ba bien mo système ko dugo itu ko na fodro donc mais be ayina o fait parce que irugu ko la c'est ça i kalana otala i makala otala parce que frère me blase arama de frère bla absaka frère contourner ya ketugo aramade akli ka bongo ju dantala al ne freski tugo to ala madi do saka kontu ka mununu ka ta fere ke do amuni la da to mo goyi dina nyem go ananga dugutu abara famba bulu banere mun fami ala mo to tumam sabu yurugula anga siganda be ma ko fika fa ko ne fadin to intini kepa parce aramade ni banko tila bi son ko be ma do ka ganga almamiu anga dugutu dina nyemgo dala to mo ka kuma ne mo ka sigu dambe ma ka fo mbe sari neteni karsa neteni wale yake be no tara madene ibe songo be ma parce kalam ko teblu mo do ma kala mo be rudu wada ko katimal mo ko mun kalana donc no nyewe muna parce que ye frère blase nga dugo dama frère blase nga de je suis ba baraki me ga so cheni kera ulu tuma so cheni nga pour que cheni nga na ke fero be blase nga vraiment to bebi ka baraka shuni na sa ke mais afamba be dambe bulo parce que imana war dakara ma de bla amano go donc meni dambe nana ibisi dambe nye ibisi toanye ibisi ka kabila nye ibisi ka demba nye ite do shunina
donc an b'o fana b'o ɲɔgɔn a ka an dɛmɛ o baara la mun b'a to sisan wɛrɛ an ka fɔ ko caman bɔra la jamana ko la maintenant depuis transition daminɛla mɔgɔ dɔw fɔ ko a justice tɛ ka baara kɛ an kana mɔgɔ min kan ka jamana tɔgɔ cɛ an kana don olu ka kuma la ja foyi tɛ ka kɛ justice la foyi tɛ ka ɲɛ sɔrɔ fɛn ka ɲɛ sɔrɔ dɛ fɛn ka ɲɛ sɔrɔ depuis transition daminɛla mɔgɔ yɛrɛ fɛ mɔgɔ tɛ se ka maga dossier la transition a bɛɛ dayɛlɛ yuruguyurugu a fɔlɔ o ye LOP ma ni avion présidentiel sɔrɔsiw de ka sugu ka mɔgɔ minɛ o tɛ se ka kɛ ten o tɛ se ka u ye kuma sugu bɛɛ fɔ bɛɛ b'a tiɲɛ dɔn bi a dossier dalila mɔgɔ minɛ la terrain mɔgɔ taara kogo jɔ terrain sanfɛ mɔgɔ taara su jɔ terrain sira fɛ bɛɛ y'a ye mɔgɔ sara ko mun kun kɔrɔ ko sara t'u bolo u k'a kɛ ta ka d'u ma o ko bɛ wuli sen kan dɔw bɛ taa billet parallèle feere o la o bɛ ɲɛnabɔ cogo di mɔgɔw ka taa grève la mɔgɔw ka sa ne yɛrɛ da magara dossier fɔlɔ min na n nana transition na CNSP la o ye terrain dossier fɔlɔ min da magara o ye terrain dossier de o taara ne sɔrɔ Kati o taara n ka dossier fɔlɔ ne tɛgɛ magara mun na ko jamana ko mun problème bɛ yen o cheminot tulo bɛ mankan na o minnu taara fana u bɛ dɔn b'u dɔn ko ka u dɛmɛ ka terrain wuli o wulilen sa n'a fɔra ko dɔw bɛ taa yuruguyurugu dugu jukɔrɔ an bɛ taa yɔrɔ jumɛn mɔgɔ sara mun kun kɔrɔ ko o tigiw ka hakɛ sɔrɔ o bɛ wuli dɔw bɛ ka taa ko u b'o la bin tuguni a ka lajɛ dɛ zone aéroportuaire u taara yɔrɔ feere mɔgɔ ma k'u ka so jɔ k'a sɔrɔ u ma a vocation falen ça fait n'a bɛ olu kan ka di mɔgɔ ka so jɔ u b'a bɔ aéroport ta la ka kɛ a bɛ se ka di mɔgɔ dɔ k'u bɛ se ka so jɔ mɔgɔ yɔrɔ bɛ kɛ mankan ye mɔgɔ minɛ l'o fana la o fana dossier traité la mɔgɔ minɛ la o bɛ senna transitaires o fana dossier o bɛ senna o ma dogo mɔgɔ la o mɔgɔ bolo kalama Samako dossier sɛnɛkɛyɔrɔ ka taa falen jamana ka yɔrɔ de don sɛnɛkɛyɔrɔ ka a vocation falen k'a ta ka di mɔgɔ particulier dɔw ma mɔgɔ gansan don ni n ko mɔgɔ gansan mɔgɔ kelen k'a feere mɔgɔ groupe dɔw ma o groupe fana k'a ta ka tila o yɔrɔ kelen fana feere jamana ma tuguni ko jamana ka logement social jɔ n'o ye o logement social mɔgɔ fana ka tila k'o ta k'o marché fana don mɔgɔ kelen ma tuguni mille et quelques c'est trop bon jamanaden dɔ de ye nin dossier ta ka na di ne ma dɛ a nana fɔ n ko est-ce que fɛn b'i bolo est-ce que prévu b'i bolo ko prévu b'a bolo n k'a ci ma a y'a ci ma n ka n ko vérificateur n ko dossier filɛ i bolo taa nin ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ne ko ka mun fɔ tiɲɛ don maliyɛn gansan de y'a ta ka di ne ma dɛ maliyɛn gansan de y'a kuma fɔ n ko bon ni dalo b'i bolo nin papier di yan a nana papier di yan n ye vérificateur wele n ko vérificateur taa nin ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ka tila ministre de la justice wele a ye taa nin ko sɛgɛsɛgɛ a don ne tun tɛ yen dɛ mais ministre bɛ minnu bɛ cɛ o b'a dɔn kasira ko n'ale sara sisan ko ale lafiyara tellement a digira a la yuruguyurugu digira a la o taara mɔgɔw ka fɛn gosi la k'ale n'ale sara sisan ko ale ka diɲɛ ɲɛna bon mɔgɔ hadamaden bɛ to fɔra min na o b'a dɔn ko dusukasi a barika bɔnna kojugu ne tun tɛ yen dɛ mais ministre bɛ mun bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ minnu bɛ yen bon o mɔgɔ su ala k'an kisi o mɔgɔ su de bɛ se ka kɛ jatigɛ wale mɔgɔ ye quoi parce que a dusu tiɲɛna jigin a ta ye bilen a bɛ sɔn ko bɛɛ ma pour que a fɔ k'a bɛ justice rendre o de y'a to tant que an bɛ se ka justice rendre yɔrɔ o yɔrɔ ka sariya bato yɔrɔ an ka bato o bɛ dɔ bɔ an bɛ ka kɛlɛ min kɛ sa o bɛ dɔ bɔ a la hali logement social fana o fana dossier logement social i b'i ka dossier de déposer dɔw fana ma o so feere kɛrɛfɛlanin na u ye siran dɔ dayɛlɛ u b'a ka so feere mɔgɔw ma mɔgɔ sugu bɛ sɔrɔ a la minnu b'a la fana dossier bɛ mɔgɔ min la fana bɛ ka ɲɛɲini minnu fana bɛ taa an ka duguw la ka taa sanu bɔ n tɛ fɛ ka jamana tɔgɔ fɔ mais bɛɛ b'a faamuya ka taa dugu fo duguladenw muruti ka taa dugu terrain daraka ko sanu bɔ u bɛ na n'u ka minɛnw ye ka yɔrɔw tiɲɛ o fana minɛn caman minɛ la mɔgɔ b'a fɛnw fɔ video la u bɛ mankan ci baara bɛ ka kɛla dogo don ministère baden fara ɲɔgɔn kan ani justice
u bɛ taa minɛnw minɛ a minɛnw baden minɛlen bɛ bi na daragu minɛlen don camion minɛlen don mansin minɛlen don n'a fɔra yɔrɔ dɔ u bɛ taa sɛgɛsɛgɛ n'u tɛ sariya kɔnɔ dɔrɔn u b'u ka minɛn bɛɛ minɛ u la o baden de bɛ yen mɛ n b'a fɔ gouvernement u ka minɛnw bɔ tile la bɛɛ k'a ye c'est mɔgɔ tɛ k'a dɔn ko baara bɛ ka kɛ mais a fanba yɛrɛ an yɛrɛ nɔ b'a la parce que dɔ de b'a di duguladenw fana dɔw b'a da b'a la a bɛɛ tɛ dɛ n'an yɛrɛ de don dɔ b'a kɛ a ka nafa sɔrɔ mɔgɔ kelen ka nafa tɛ jamana bɔ fo bɛɛ de k'a sɔrɔ e bɛna nafa sɔrɔ jamana dugu kɔ kan o tɛ ɲɛnabɔ mɛ n'a bɛ kɛ sababu ye a bɛ dugu yiriwa a bɛ jamana duguladenw bɛ baara sɔrɔ o dakadi bɛɛ la maintenant dossier surfacturation fɛn na an ka n'a y'a jateminɛ an ka mɔgɔ bɛna taa concours kɛ fonction publique ou sɔrɔsiya ta ninnu olu fɛnɛ ka jugu jamanaden yɛrɛ de ma o de ka jugu a ye man di a cɛnni ka bon i bɛ taa mairie la ou bɛ taa justice la ou mɔgɔ bɛ i ka casier judiciaire la ou mɔgɔ bɛ i ka renaissance la o b'a dɔn ko a tigi ɲɛ gannen don a mago b'a la sisan wala munumunu i ta lajɛ o b'a tigi yɛrɛ pousser i b'a sɔrɔ a bɛna dɔ ye 100 o bɛ dɔ fara a kan n dɔ ye 1000 o bɛ dɔ fara a kan o jamanaden yɛrɛ pousser a ɲɛ gannen u b'a bila ka wari minɛ a la mais o dossier la procureur dɔ ka mɔgɔ dɔw minɛ k'u datugu o dossier olu kaso la bon o corruption filɛ nin o ye man di dɛ o ye man di dɛ i bɛ se ka na vérificateur dɔ ka na a bɛ papier ta a b'a lajɛ mais o tɛ ye dɛ ou péage ninnu na o tɛ ye dɛ mais fo ka dénoncer de mais e yɛrɛ sɔnna ka wari di ni dɔgɔ ko bɔn ko fɛn min waa kelen k'i ka 2000 sara taa ko fɔ mɔgɔ tɛ sɔn dénoncer mais i m'a fɔ k'i ka bin mɔgɔ kan dɛ ka mɔgɔ tɔgɔ ci ni preuve bolo nana ye ni dossier b'a fɛn bɛ corruption k'a ta ka nɔ bɔ k'a dama ka bin mɔgɔ kan dɛ a papier a nana ye a b'a ni fɛn bɔ la ni fɛn tɛ bɔ a la mais n b'a fɔ mɔgɔ ka bin mɔgɔ parce que caman b'a fɔ corruption o bɛ dɔn dɔrɔn ma na ni papier ni sa justice bɛ yen ni ma se k'o si sɔrɔ nana créance la secrétaire général de la créance bɛ yen n ka directeur cabinet bɛ yen i bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min b'a la se ne ma i b'a lajɛ ni fɛn bɔra ni fɛn tɛ bɔ a la mais mɔgɔ kana to ka kuma fɔ ka mɔgɔ dusukun na kami ka mɔgɔ la muruti e yɛrɛ papier tɛ yɛrɛ bolo a prévu yɛrɛ t'e bolo a ladu yɛrɛ t'e bolo n'a bolo nana ye baara bɛ k'a kan donc o yɔrɔ la a ka kan ka mɔgɔw la sabali mɔgɔ ye adamaden ɲɛ gannen ye e b'o o bolo wɛrɛ minɛ o la parce que mɔgɔ tɛ ye o donc fo o de ka dabila donc o bɛɛ fana taa ni sensibilisation tɛ e n'a fɔra ko acte de naissance ye 500 francs e ka t'o kɛ 1000 parce que a tigi n'a ma sɔrɔ bi a mago bɛ sa donc a ka kan olu mɔgɔ ka fana ka sensibiliser donc gɛlɛya fɛn fɛn kɛra o hukumu kɔnɔna la réforme caman kɛra justice kɔnɔna la ka yɛlɛmali caman kɛ min b'a to gɛlɛya minnu bɛ ka kɛ a bɛ se ka kunbɛn cogo min na o réforme fɔlɔ o kɛra pôle national économique et financier a bɛɛ b'o kalama yuruguyurugu o bɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na o dayɛlɛ la maintenant agence de recrutement et de gestion des avoirs saisis ou confisqués fɔlɔ ni mɔgɔ kun minɛla a b'a ka kaso kɛ n'a ka kaso banna dɔrɔn a bɛ taa a ye wari dogo yɔrɔ min na a b'a ta a bɛ taa dun foyi tɛ bɔ a la sisan de b'a fɔ sisan k'i nɔ bɛ sonyani na i bolofɛn bɛɛ bɛ minɛ depuis sɔngɔ bɛ k'i la a bɛ minɛ n'a minɛla ni sɛgɛsɛgɛli kɛra k'i nɔ t'a la i ka minɛn bɛ d'i ma ni nɔ b'a la a bɛ minɛ i la i wari mun tiɲɛ o hakɛ bɛ minɛ ka segin jamana ma a tɔ bɛ d'i ma fɔlɔ ni mɔgɔ minɛla a ko la n'a tigi sara o y'a ko bɛɛ bannen o banna dɛ hali ni sara i ka minɛn minnu bɛ a bɛɛ bɛ minɛ o ka boli ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ san 50 fɔlɔ san 3 dɔ tun ye san 3 ye mais o bɛɛ banna taara san 20 san 50 san 100 fɔ i nana dɔrɔn i bɛ kiiri bɛ d'i kan i nɔ bɛ minɛ donc boli t'a a ɲɛ bilen maintenant création du pôle national de lutte contre la cybercriminalité aw de y'a damɔra kuma la imam damɔra kuma na ko mɔgɔ bɛ buruja mɔgɔ bɛ nɛni jamana bɛ lagosi maliyɛnw ka laɲini don cybercriminalité ye maliyɛnw ka laɲini de fo mɔgɔw k'o faamuya a bɛ se ka a bɛ digi mɔgɔ la bi a tɛ mɔgɔ arranger mais maliyɛnw ka laɲini don kɛngɛla au conseil islamique yɛrɛ siran ne ma a kuma fɔ n na n ko bon n ko nin loi bɛna bɔ n ko n ka b'a la dɛ n ka b'a la n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n k'a bɛna bɔ a ye taa a taga tɔndenw la a ka taa ɲɛf'u ɲɛna n y'a fɔ u ka président ɲɛna a ye taa tɔndenw la faamuya k'a fɔ ko loi dɔ bɛna o loi tɔgɔ de cybercriminalité ko bɛɛ ka to i ka hakɛ de kɔnɔ
parce que nga ni burga ke no dra bi mini mo ko to la ministre to la et directeur to la ni burga ke no wi no mini parce que wi do no fere kono parce que man ka to ta cheninge e be ko do fere fe kuma jugote abisa ka cheninge bibi kuma ka gele parce que ay kuma na tani ko sa ko e premier ministre si en premier ministre jondo jona premier ministre ali ma to fo be wado mo premier ministre ona sugudo do ali kuma keto be bado fi fa mu fo ali ma tikita to ma abodi kame mo ma do obisigi nom no akuma ka gele bibi na jege kala jide kama ni jige bi jikono worom ngada be tay na jaba kalengela ba kulungulu fu fa kada ba ke mini jige bla gede kandro aka jega bani atese ka fuike do ora to nga akaka mo te ko fu mo tu aklanta fode jere dawul kamo muna mo ko dugutugo ku joro fa jamana gola dina nyemo ku joro fa bebe siga aklanta fo bebe siga jamana fo bebe siga ni fem mo di siga fo fotu ko bala mais ni masa fotu la dron ibe jamana do na muruti a fo incitation à la violence o yibole ga ake kono ni ko ne ka kuma dine kansa aka gelane mais c'est ka doni fo la mais ka mu ka dine suratu nu interpréter ni ma fara wa ko no ko injuru musoro o ko injuru musoro parce que mina fa no fo mu nga fa mu fo mina fa no fo mu nga fa foto gola kende gola o ta foto we wa fi injuru musoro o sukuru do ni ma se kuma foto la do ibe cheni nganai mais kate ko ibe mu ko karsa ko mandi o fente o re nan basike fana jamana kono ni be ka fo a me kuma me da me nga kuma la manga mo buruja manga jamana la goshi parce que ambe kelele lawo bibi na jamana woro be ka la goshi kan na nga mo ya a urde mo barala e bibi na obanga so munu be sa gushu la réseau ni fonga anga mo bo partage atla ka terus ka mo ka lisi ka mo ko fon karsa sara ay terus go ke ay mo go ke e mo ma ke am ko bara go place la na image kilo nyongonje abanga mo ko dusumu faka abana sira mais c'est fini wodo yini naw donc mo no bo bara ko ba ke kan jamana la gauche anga nu de mo bara la bo sibe ki do be bala ali misal duran transférer ne se tra kasola tanto gola ay misal duran transférer sibe na do yamene tra kasola awo tra kasola sera do kila sibe na do mo ba kala mo ko barake bana fo beka ali président dambila o ite ka fa meko parce que ni buri ka ke kono dro i redi mo goma u redi fa no ma o to ko ke président ko be ko ite ka ke yura be ko ite ka tay kuma ite ka fo mo go mo ite sugo yi parce que ni buro kono dro o fone buli ka sera kono fa me be biski gushi fambe be biski to ka fambe be saka kuma sugo be fima donc o koro mo arama de ma ke to ko to dambila quoi i mana ke dina nyem ko dambila ibna ke président dambila ibna ke ministre dambila o dante ka boki iseko te ko iseko be mais ba ke sutra do kama parce que ni ko ita frasa ke almami o ando de bika o buan bego be de kan o buan do bi buan ga da ko do de ka e kana boku ko ni buro ko do o be ni gal mami ako a boko a ina tra re ka sisa bo no tra na sa lu funa lu mo lu ka ferobe be to nyodon o bi kele donc akaka ali bi anga munyo anga sabali ma ko mo ko teklanta dire ko be ngani jamana sujet bela jamana fembe be yi dina nyem go yi almamio ibsi an tanda bela akra kiri goyo akra lakana koyi me ya foto ko tu yi clochire la sa foto ko ni trafion do foto mum nani cheni uga barage donc vraiment ma ñu na fal bi amna dina nyem goyi aka mo la sabali ante mo shiko mo sa biga jamana de no mo sa ka tewo o se biga jamana to wodi ibisa ka bila bela figa jamana o ti bila lire la mais ko bo dufna te saka tani ni basiki tere ni shara tere na fa dugna be mu ngadi mu ko to nyina ko te bene do ali bima ino fe aka mo la sabali sarati mo ko shi contrôle amba ke jamana basile amba ko gure la kishidi parce que bi iba fo do ando af machine fona ko abdigila de ambo ino fe abakli to rola maintenant société civile uluk mana réduction de train de vie jamana ka musalaga nu o dépense nu ko ka do bola yo ministre finance client flag nu tout sera reso ministre finance flag us rai tasro de bi amargo
u sara dafalen a tɛ yen parce que olu ka fɛn mun kan ka falen nin u ka fɛn mun kan ka falen nin k'u k'u ka sara dafalen sɔrɔ a tuma ko jamanadenw bɛ gɛlɛya kɔnɔ an fana ka gɛlɛya kɔnɔ u sɔnna hali bi u ka sara dafalen a t'u bolo u ka fɛn ma falen giri ma falen a kan ka parce que loi de b'a fɔ a dɛgɛrɛ kun ka ta n ko a y'a muɲu parce que maliyɛnw bɛ ka kɔngɔ muɲu u bɛ ka sɛgɛn muɲu jamana kama n ka fana k'an ka muɲu an y'a muɲu aw ka droit don dɛ mais an bɛ yɔrɔ min bi bi in na n'a kɛra jamanadenw t'a faamuya an bɛɛ ka muɲu mɔgɔ t'a kuma fɔ mais n b'a kuma fɔ n'a bi ninnu si ka sara dafalen t'u bolo san 2 mais u bɛ baara kɛ n'a ye ten cogo la o si ma deli ka bɔ k'a kuma f'u da mais n b'a kuma fɔ bi de bibi na ni ministre kan ka taa mission na ni mission 5 b'a bolo n'a taara mission na peut-être 1 2 i b'a sɛbɛn a tɛ to la o bɛɛ ye ka dɔ bɔ jamana ka dépense la i n'a bɛ taa mission min na an b'a lajɛ est ce que jamana ka nafasɔrɔ sira b'a la est ce que a bɛ wari las'an ma est ce que politique ko n'an ka nafasɔrɔ sira n'an ka nafasɔrɔ sira an bɛ jago an tɛ taa dugu la ko dugu taga don dɛ ni ministre bɛ taa dugu la jamana ka nafa de b'a la o bɛɛ ye ka dɔ bɔ jamana ka wari tiɲɛ na k'a fɔ ko partenaire b'a sara ko fu tɛ yen dɛ fu tɛ yen parce que mun bɛ ka budget sara k'i ka denmisɛnw sara a bɛ ka laɲini dɔ de kɛ e bɛ taa i bɛ kibaruya mun d'a ma i bɛ information mun d'a ma ale nafa ale mago b'o de la a bɛ baara kɛ n'o ye o de b'ale nafa o de ka sara ye donc ten tɛ yen ni mɔgɔ fɔ ko non an bɛ ka billet t'a ye an bɛ ka hôtel t'a ye fu tɛ diɲɛlatigɛ la a bɛ ne ɲininka e ka jamana kɔnɔ dugujukɔrɔfɛn jumɛn bɛ yen a lithium bɛ sanu bɛ ale mago b'o de la a bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ dugu na a b'o de sɛbɛn voilà ale mago b'o de la o de ka sara ye e yɛrɛ fɛ fu don fu tɛ dɛ ale b'o nɔfɛ i bolo a b'i ka billet sa k'i ka fɛn san a bɛ kɛ ko k'i bɛna fu tɛ dɛ i b'o mun d'a ma ale mago b'o la donc fu tɛ diɲɛlatigɛ la fu tɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ fu tɛ fo mɔgɔw k'o faamuya donc ministre ninnu filɛ nin ye mission 5 6 u bɛ se ka taa 1 2 dɔrɔn de la premier ministre filɛ nin ye a b'a ye mission na ka caya sisan a premier ministre a ka bɔli ma ca dɛ o bɛɛ min ni ne bɛ taa mission na o n'a dan ma dépense don ni premier ministre bɛ taa mission na o fana n'a dan ma dépense don mais ni ministre kelen dɔ fana don olu fana n'u ka dɔ ta bɛ dɔ ta ɲɛ donc an y'a fɔ a ɲɛna ko maintenant mun don sisan an ka dɔ bɔ déplacement na a yɛrɛ sɔnna a yɛrɛ ko ten ko jamana bɛ degun min na an ka dɔ bɔ a la ne ma taa mission mun na ale kan ka t'o la mais si ne kan ka taa mission ale tɛ taa mais soit affaires étrangères ou ministre d'État ou ministre bɛ taa o mission kɛ n'u bɛ taa sɔrɔ ministre kelen ministre 2 o ka bɔ yen ni ministre 5 kan ka taa jamana mun na a b'a fɔ Russie o billet da ka gɛlɛn bon a da ka gɛlɛn ni ko ministre bɛɛ ka billet ta a wari ka ca kojugu mais i bɛ taa sɔrɔ ni avion présidentiel don a wari ma ca an ko bon a ye taa avion présidentiel la a kana billet ta kelen kelen o bɛɛ ye ka dɔ bɔ jamana ka wari dépense tari la donc fɛn caman b'a kɛ mais fɛn mun don an tɛ bɔ ka a kuma fɔ gouvernement bɛ baara fɛn kɛ bi ni temps don a bɛ tila 2 ye n'a budget ta ministère des finances fɛ a b'a tila 2 ye o bɛɛ an b'an gulo jamanadenw ka sɛgɛn na sinon mɔgɔ tɛ se ka tiɲɛni kɛ bi bi in na dɛ i tɛ se yɛrɛ hali n'a diyara i tɛ se donc o fana o baara bɛ sen na maintenant a kumana kuranko fana kan o ye énergie ye hali bi an bɛ foli bila jamanadenw ka muɲu n'u ka sabali la kuran n'i ko kuran i ko lakana n'i ko kuran i ko kɛnɛya n'i ko kuran i ko yiriwali mɔgɔ tɛ kuran de wasa i ka denbaya yɛrɛ ma kuma bɛ jamanakuntigi ma se ka kɛ i ka denbaya yɛrɛ i tɛ se ka kuran musow ma kuma bɛ bɔ kuran wasa jamanakuntigi ma transition filɛ nin an b'a fɔ toujours ko population de an ka centre de gravité premier ministre ka kuma fɔ tuma caman sɔrɔsi terme de don centre de gravité min sɔrɔsi a la i jigi de don wa c'est ni kɛlɛ bɛ kɛ mɔgɔ b'o fɔlɔ ɲini k'o tiɲɛ n'o tiɲɛna don i kɛlɛ tiɲɛn'i bolo o jigila karilen donc transition jigi bi bi na o bɛ population de o b'a to a fɔ toujours ko population an ka centre de gravité parce que transition jigi de population ye transition ka fɛn bɛɛ population de donc ni population sɔrɔ dɔrɔn o ye transition ka ko bannen donc k'a yira la k'a fɔ mɔgɔ tɛ nin gouvernement na mun b'a ɲini ka jamanadenw bila gɛlɛya kɔnɔ a tɛ yen an bɛ se k'a fɔ k'an ma musaka de sɔrɔ an b'an ka laɲiniw sɔrɔ pour que u bila u ka hakɛ kɔnɔ mais mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ gɛlɛya ta ka se population ma énergie ko n tɛna da dɔ détail bɛɛ la mais a ko ka misɛn kojugu a gɛlɛya ma daminɛ bi c'est vrai a juguyara nin kɔnɔna la parce que an ye fɛn caman bayɛlɛma an bɔra jɔ dɔw kɔnɔ an bɛ k'an yɛrɛ
olu minnu bolo kuma la u b'u ka bolo sama ka bɔ a la u kun bɛ ka fɛn min kɛ dɛmɛ u b'o dɛmɛ bɔ a la o fana damafɛn don ani an yɛrɛ ka mɔgɔw a y'a ye cɛnni kɛra a kɔnɔna la o bɛɛ n'a ɲɔgɔn na ani fɛɛrɛ dɔw sigira sen kan fɛɛrɛ min ma se ka komi an filɛ waati min na sisan an bɛ se mɔgɔw bɛ ka degun ta mɛ an kan ka kɛ san 1 san 2 jamana man kan ni degun sugu ka ɲɛ la bilen o de ye vision ye u bɛ se ka sɛgɛn waatinin dɔ la mɛ a kan ka baara de kɛ mun b'a to san 1 san 2 mɔgɔ si tɛ nin sɛgɛn ɲɛ la mɛ nin man kan ka dafa jamana kɔnɔ siɲɛ 2 nin man kan ka dafa siɲɛ 2 an bɛ fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to jamanadenw to fɛn fɛn bɛ ni jamanaden bɛɛ faama ko t'a la fantan ko t'a la bɛɛ ye énergie ko santi bɛɛ ye courant gɛlɛya santi bi bɛɛ mun y'a fɔ mun m'a fɔ an bɛ fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to jamana kana ɲɔgɔnna wɛrɛ a ɲɛ la a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ san caman de fɛnw faralen ɲɔgɔn kan mɛ a kɔni an kungo don mɛ an tɛ se k'a fɔ ko an tɛ parce que an de bolo b'a la an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛɲini sira surun na mun b'a to an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka tila ka ɲɛɲini sira jan na mun b'a to jamanadenw tɛ ni gɛlɛya ye a ye baraji ko fɔ ni ye ministre des finances ye ministre des mines ministre de l'énergie olu taara Moscou ko siɲɛ caman o tora hukumu kɔnɔna la ka taa baraji ko ɲɛɲini o taara Chine o tora fana hukumu kɔnɔna la mun b'a to san natɔ ninnu na ni gɛlɛya sugu tɛ ye ɲɛ la mɛ an bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ surumani mun b'a to kurantigɛba in caman bɛ bɔ a la fo kana kɛ a bɛ kɛ maliyɛnw de bɛ ɲinɛ kɔ n tɛ fɛ ka don detail dɔ la a kuma a yɛlɛmali ka ca mɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ni maliyɛnw ma lafiya an si tɛ lafiya a bɛ kuranti ne bɛ bɔ Kulubali tuma la ka taa Kati an bɛ bɔ Dibe de kɔrɔ ka taa Dibe yɔrɔ la i bɛ mɔgɔw ka dimi mɔgɔw ka ɲani ka fɛn bɛɛ e yɛrɛ b'a santi parce que directement i b'i yɛrɛ bila mɔgɔw place la mɛ fɛn mun don jinɛmuriya tɛ quoi f'i ka tɛmɛ sira dɔ de fɛ ka fɛn dɔw sigi sen kan pour k'a to dɔw bɔ degun na donc hali bi an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'u muɲu gɛlɛya bɛ dɛ na bɛ ban gɛlɛya bɛ kɛ de pour que ɲɛ ka sɔrɔ a la an bɛ ɲɛ fana sɔrɔ a la n'Ala sɔnna a ma n dalen b'a la a fɔra ko constitution kura tɛ se ka kɛ Mali la maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an ye constitution kura dilan an ye assise kɛ an ye code minier kɛ n'Ala sɔnna a ma an bɛ fara ɲɔgɔn kan nin fana problème ye n'Ala sɔnna an bɛ solution sɔrɔ a la an tɛ kuma Ala ɲin'a ma maintenant kuma dɔ bɛ yen n tɛ fɛ ka n da maga la mɛ n b'a fɔ sababu kelen dɔrɔn de kama sababu kelen dɔrɔn maliyɛnw bɛ ka muɲu mun kɛ jamana ye parce que jamana bɛ yɔrɔ min na sisan fɛn saba de don jamana ɲɛmɔgɔ jamanadenw ani jamanajugu donc jamana ɲɛmɔgɔ n'aw ka jamana bɛ k'a ta ye a bɛ kɛ jamanadenw sago ye ani jugu bɛ kɛlɛ donc alifitiri o ye jamanadenw de ni jugu bɛ jamanadenw sɔrɔ ka foro kan u bɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni u ka ko banni ni jamana ɲɛmɔgɔ fana jamanadenw sɔrɔ ka foro kan jugu bɛ dɛsɛ an b'o de kan tuma min na fanga yɛlɛmana août 2020 yani an ye jamanadenw bila k'u ka sigi fɔ ka concertation min b'a to jamana transition bɛna sigi cogo min na a bɛna mara cogo min na gouvernement bɛ sigi cogo min na donc hukumu kɔnɔna la Faransi président kelen jamana wɛrɛ président fɛ k'a mago bɛ ne la donc o tɛmɛna n ka directeur cabinet fɛ donc o jamana in o président de ɲɔgɔn sɔrɔ ko Faransi président mago bɛ ne na an ka mago bɛ na a ka mago bɛ na n ko basi t'a la effectivement an ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na an ye foli bila a ye ko jamana ko cogo di an ko non mɔgɔ bɛ sigi a fɔ la n'u bɛnna mun kan wala baara bɛ k'o kan a ko mɔgɔ saba b'ale bolo ko mɔgɔ saba olu ka mɔgɔ ye olu ka ɲi dɔ bɛ se ka kɛ transition président ye dɔ bɛ se ka kɛ premier ministre ye ko bon n'a sɔnna ne bɛ se ka bɔ k'olu mɔgɔ saba déclaration kɛ dɔrɔn olu mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ dɔrɔn président ani premier ministre o bannen quoi o kuma t'a la jamanadenw bɛ sigi a fɔ la n'u tilala u mana bɛn mun ma an bɛ baara k'o kan a hakili b'a la a don a ko ne ka sabali ko n'i tun bɛ kuma fɔ IBK ɲɛna a b'a k'a bɛ taa miiri k'i b'a to miiri la fo IBK taara donc ko ne k'o dabila ne ko kuma t'a la dɛ jamanadenw bɛ sigi a fɔ la n'u bɛnna mun kan an bɛ baara k'o kan an ma ɲɛ kuma na a taara ka sira fɛ fanga sira fɛ o tɛmɛnen kɔ jamana wɛrɛ bɛ yen fana jamanaba u ka lasigiden nana k'a fana mago bɛ na o nana ni tɔgɔ fila ye k'o fana olu ka mɔgɔ ye ko n'an bɛ se ka kelen kɛ président transition ka kelen kɛ premier ministre ye an kumana an ma ɲɛ la o fana bila sabanan
ani CEDEAO ka discussion négociation gɛlɛyalen yan Ghana président a invité Ghana a don ni ministre wa kelen kun don ani n ka directeur cabinet ani n ka conseiller dɔ an taara Ghana donc an taara se Ghana an y'a se ka président ninnu ye ka Mali lahala f'u ye mun b'a to u bɛ se ka an faamuya cogo min na mun b'a to an ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na an taara se président ma o ye maninka ye maninka ninnu kɔnɔ jɛlen olu tɛ se nkalon tigɛ la donc an ye fɛn ɲɛfɔ a ɲɛna a ko k'an kana yɛlɛ ale ma an kana yɛlɛ ma cogo k'an kana yɛlɛ ale ma dɛ k'a fɔra k'an ye mɔgɔ dɔ tɔgɔ di k'o kɛ Mali président ye président transition an ka mɔgɔ tɔgɔ di an ma mɔgɔ tɔgɔ di dɛ a se ka tigi tɔgɔ fɔ a ɲɛna bon tuma min na an bɛna ɲɔgɔn daminɛ dɔw nana fana ko non ko bɛ ka ɲi sisan ko non ko ne ko mun ko ka ɲi ko non ko karisa ne yɛrɛ de bɛ transition kɛ donc gɛlɛya nana yɔrɔ la mais n bɛna kunkolo dɔrɔn de fɔ n ma nin bɛɛ fɔ ne mun na faransi n'a ka mɔgɔ jamanaba min nana n t'o tɔgɔ fɔ ni mɔgɔ min i hakili la miiri i b'a dɔn mɔgɔ min don olu n'u ka mɔgɔ ni mɔgɔ bɛɛ bɛ villa Mali kɔnɔ bi ni si ma sa nin bɛɛ bɛ balola Mali kɔnɔ faransi n'a ka mɔgɔ 3 o jamanaba o n'a ka mɔgɔ 2 CEDEAO olu n'u ka mɔgɔ ne ko nin bɛɛ la n ko Mali jamana ka mɔgɔ Mali ka mɔgɔ jɔn nin bɛɛ la n'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la u b'an ka jamana ɲagami ka d'an ma bon k'a fɔ n b'a fɔ n'o la pour que a ka faamuya tintin bilen tintin an ka jɛ an ka jamana ka kɛ an ka sago ye sinon a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye fo maliyɛnw de ka sɔn a ka k'u ta ye quoi minnu bɛ don ko wɛrɛ kɔnɔ ka bɔ kɔnɔ mɔgɔ si tɛ na ko maliyɛn ko ka di maliyɛn cɛ ka o cɛ man ɲi u bɛ n'u ka nafasɔrɔ sira la u bɛ n'u ka fɛn na ni mɔgɔw ka mɔgɔ sigi jamana Mali kunna a b'u ka baara kɛ dɛ a b'u ka baara de kɛ o yɔrɔ de a ka kan maliyɛn de b'u ka mɔgɔ sigi min b'a to maliyɛnw ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na donc n y'a fɔ dɔrɔn k'a da nin yɔrɔ de kan maliyɛnw ka degun min kɛ k'a fɔ a kana fili bilen fili tɛ nin ko la bilen n'a bɛ kow kɛ a y'a jija a ka kɛ maliyɛnw ka latigɛ kɔnɔna u ka laɲini kɔnɔ min b'a to mɔgɔ tɛ kɛ maliyɛnw tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago ye o tɛ mɔgɔ bila maliyɛnw ka mɔgɔ bila maliyɛnw mun tɛ maliyɛnw ka laɲini sabati mun mɔgɔ min bɛ jamana wɛrɛ kunna olu ka laɲini sabati donc n bɛ n ka bɔ kuma na n bɛ foli bila la ala ka sanw caya ala ka hinɛ tabaw la ala k'u dayɔrɔ suma ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw kan bɛn